Balima bamanankan mena foli ni waliɲuman dɔ bɛ ka taa o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ o sigiyɔrɔ la aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la i n'a fɔ komi ladala ko la san o san ka bɛn ni an kuntigi Mamadu Kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli san kunbɛ ye Ansar tɔndenw bɛ bɔ Mali jamana kɔ kan ka na mawuludu ɲɛnamaya u karamɔgɔ kɛrɛfɛ nabaga minnu bɔra jamana 31 kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka délégation bisimilala karamɔgɔ Hayidara fɛ u nakun ye fɛn min ye ka na bonyamasegin de kɛ ka ɲɛsin u karamɔgɔ ma Alhamidu Badini a n'a ka jatala Fuseni Keyita olu ka sɔrɔlenw don. Jamana 31 ka bɔ diɲɛ seleke 4 o de bɛ ka tali kɛ Fédération Ansardine International ka ɲina mawuludu baaraw la o de kosɔn ni ladala sigi ni bolodala walasa ka nunu dunanba nunu bisimila baaraw kɔnɔna na taamadenw ka maa ɲɛma olu yi bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ma k'a da a ka cɛsiri kan diinɛ sankɔrɔtali ko Hayidara i ɲɔgɔn tɛ i k'i faso nafa ka diɲɛ nafa silamɛya la adamadenya la hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn i bɔra Côte d'Ivoire sisan tournée la anw fɛ yen a kɛra dayɛlɛni ye Côte d'Ivoire dɛ Ivoirien ko k'i fo sabu i bɔra ye a ka kana min don an ka jamana kɔnɔ a kana fanga bonyana kosɛbɛ Côte d'Ivoire faamaw ko k'i fo Côte d'Ivoire sigidenw ko k'i fo i ka tournée kɔnɔla la estimation na n'o ye jateminɛ gansan ye an bɛ terrain wajulu bɛ kɛ stade min kɔnɔla la mɔgɔ min ka baya kɛ an ka estimation na stade kɔnɔla la a ka ca mɔgɔ 300,000 ye. Nali mawuludu nali daminɛna Burkina faamaw Burkina alimamiw Burkina karamɔgɔw Burkina diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kabini tali yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ wele de bɛ kɛ fa bɛɛ fɛ mawuludu sera ka ban n'a taara a ye foli di guide ma guide spirituel des Ansar a ye foli d'a ma Burkina bɛɛ wele de bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ko n'a nana ban ka fo o tuma an karamɔgɔ Burkina bɛɛ ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada i n'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ fatura sirifila la k'a ta Alakira la fo ka na se Mamadu Madani Hayidara ma an bɛ dugawu k'o bɛɛ ye Ala ma hinɛ don o bɛɛ lajɛlen na. Musolakaw olu fana ma to kɔ ni wulikajɔ baaraw la o ye foli tanuli ani bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ma k'a da kan ale de kɛra sabu ye ka siratigɛ tilelen jira o la mun ye kisi ani arijinɛ sɔrɔ sira ye. Foli di karamɔgɔ ma ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka tila ka dugawu ɲini karamɔgɔ yɛrɛ fɛ a ka dugawu kɛ anw Ivoiriens ye. Karamɔgɔ e bɔla Côte d'Ivoire walayi a dɔnna k'a fɔ ko karamɔgɔ e bɔla Côte d'Ivoire hɛrɛ min donna anw ka jamana kɔnɔ Ivoirien bɛɛ b'a kalama hali min tɛ silamɛ ye o b'a kalama k'a fɔ ko ɲina Ala ye hɛrɛba dɔ kɛ anw Ivoiriens ye karamɔgɔ anw b'i fo k'i barikada anw musow ko karamɔgɔ k'i ni ce karamɔgɔ i ni ce i ka mɔgɔw jogo donni na walayi karamɔgɔ e y'anw jogo don ka tila anw y'an denw jogo don ka tila k'an denw kɛ dubadenw ye Ala le karamɔgɔ sababu kama. Silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a ye foli kɛ ka ɲɛsin ni jamana 31 dunna bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka ɲini u fɛ muɲu ani sabali o k'o kɛ u taala ye. O la Hayidara bɛ min ɲini bɛɛ fɛ Ala k'aw sara aw y'a seko bɛɛ kɛ a y'a seko bɛɛ kɛ nka mɔgɔw b'a labɛn de Ala b'a latigɛ amin o la an bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn sabali a kana dimi n'a ye min mɛn dɔrɔn a ye yɛlɛ a ye min kɛ dɔrɔn a seli o seli a ye fɛn dɔ fɔ Ala ye bani ne bɛ min ɲini aw bɛɛ fɛ Hayidara nin yɔrɔ min b'aw bolo a seli o seli a ye fɛn dɔ fɔ Ala ye a k'a sigi ka Ala filɛ min bɛna kɛ. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sigi nin kɔnɔna na maa dɔ ye baya layidu 6 ta walasa ka fara Ansaru jamakulu kan wa kɛnɛ kuncɛla ni duwawu don ye mun kɛra silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara fɛ.
Silamɛya dɛmɛtɔn Ansar minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ olu y'u ka ɲina ɲɔgɔn lajɛrɛba kɛ n'u k'a ma ko conférence nationale sigi senfɛ da sera kɔrɔfɔ caman de ma a kɛra ka bɛn kari de ma an karamɔgɔba Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ka misiri kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la Usman Sogore Ibrahim Kulibali ani Samba Traoré olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an kun ɲɛmada. Conférence nationale ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka lajɛrɛba ye ladalako la mun bɛ labɛn san kɔnɔ siɲɛ kelen wa a b'i boloda ka bɛn ni mawuludu ye. Lajɛrɛ in ka laɲini bɛ ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye ka yɛlɛma kumaw fɔ ka don tɔn taabolo n'a sariyaw la. O tɛmɛnen kɔfɛ musaka bɔtaw ani cikaw k'olu bugulatigɛ dakurunya kelen ka tɔn ka ɲɛta siraw bɔ ka bɛn ni ɲinan zɛ ye san 2017 tɔn bolofara bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn bolofara min bɛ wele ko section o 43. Ayiwa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu Ala mun ye bi don yira na i y'a fɔ cogo min na an bɛ Ansardine ka conférence nationale kɛnɛ kan conférence nationale ye Ansar ka sigiba filanan de ye sigiba belebele saba de bɛ Ansar kɔnɔ kalo saba national bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sigi o kalo saba sigi an b'a fɔ ma ko convention ye ni décision ma se ka latigɛ o la san mana yɛlɛma san kɔnɔ sigo kelen bɛ kɛ ka bɛn ni mawuludu ye n'o ye conférence nationale ye an b'o de kɛnɛ kan donc o bɛ latigɛ o kɛnɛ in kan ale de kɔfɛ sigi min ka bon ni a bɛɛ ye o ye congrès ye donc ni sigiba saba de bɛ Ansar kɔnɔ an filɛ mun kɛnɛ kan sisan o ye san kɔnɔ siɲɛ kelen o de ye conférence nationale ye. Ne de ni ɲininka o nisɔndiya la nisɔndiya o tɛ se ka fɔ ka ban anw filɛ ni kɛnɛ min kan ni an ye an ka Mali conférence de kɛnɛ kan nisɔndiya fɔlɔ min yɛrɛ banna fɔlɔ an baden fɛn fɛn n'o bɛ Mali kɔnɔna yɔrɔ o yɔrɔ la o de bɛ nin kɛnɛ in kan yan bi an sinjiw de bɛ yan bi an badenw de bɛ yan bi anw de bɛ ka na jɛ ka nin conférence in kɛ ɲɔgɔn kan mawuludu do dɛ an bɛ mawuludu kɔnɔ dɛ mais mawuludu in bɛɛ tɛ nin kɛnɛ in kan dɛ anw maliyɛnw de bɛ nin kɛnɛ kan maliyɛn fɛn fɛn cɛ fara muso kan fɛn fɛn bɔ région fɛn fɛn la bɛɛ de bɛ nin kɛnɛ kan yan anw y'an sinjiw ye k'an badenw ye hali ka d'aw ma o ye nisɔndiya ko ye anw de ka conférence bɛ yen bi conférence min bɛ yen nɔ o ye anw maliyɛnw de ta ye o tuma sisan o nisɔndiyaba bɛ ne na hali k'a da an ka ɲɔgɔn ɲɛ ma o ye nisɔndiya ye mawuludu kɔnɔna na diɲɛ bɛɛ o b'an fɛ yan bi o ye nisɔndiya ye bon nin conférence in fɛnɛ filɛ ni anw maliyɛnw de ka ni anw nation maliyɛnw de ka conférence do dɔwɛrɛ tɛ ka fɔ anw maliyɛnw ye an ka maliyɛnw ka bɛnkanw anw de bɛ ka fɔ an ye o kuma la sisan anw bɛ Ala fo ka Ala barika da a bɛ kɛ ka kɛ ni nisɔndiya ye a bɛ ka kɛ ni farifoni ye mankan t'a la fosi den kelen t'a la n'i y'a mɛn k'a fɔ ko mawuludu ni yɛrɛ de do. Kɔrɔfɔ minnu nalen don kɛnɛ kɔnɔ a ka ca gala kumaba o bɛ tali kɛ wulikajɔ ani lamaga minnu kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ san kɔnɔ ka fara kan alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya sanuma taama minnu bolo dara u fɛ walasa alisilamɛya diinɛ a ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ. Alhamdulillah kɔrɔfɔ minnu bɛ an bolo a fɔlɔ ye baara minnu kɛra san kɔnɔ k'o danatigɛ kɛ mɔgɔw ye sabula n'aw bɛ baara daminɛ ni san bɛna daminɛ a bɛ programme d'activité dɔ yira mɔgɔw de la k'a fɔ an bɛna nin kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ bon minnu sera ka kɛ an y'o lase mɔgɔw ma an bɛna olu lase mɔgɔw ma minnu fana ma se ka kɛ olu fana lase mɔgɔw ma kun min na o ma se ka kɛ o kɔfɛ an ye mission minnu kɛ olu fana bɛ lakali mɔgɔw ye karamɔgɔ yɛrɛ ye déplacement minnu kɛ olu fana bɛ lakali mɔgɔw ye bon baarakɛtaw kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni hakililaw ye hakilila minnu banna k'o jira mɔgɔw la parce que anw bɛ proposition de kɛ mais ka a jagalatigɛ o jama in de ye donc ni jama jɛna ni min ye kɛtaw la o bɛ kɛ ni jama ko mun ka bɔ a la o bɛ bɔ a la donc sigi belebeleba in ani nafolo sarataw olu a bɔra yɔrɔ minnu na k'olu fana latigɛ ka olu danatigɛ kɛ mɔgɔw ye donc o de ye bi sigi yɛrɛ kunba ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan caman de bɛna ta kɛnɛ kuncɛ waati wa a bɛ ɲini kɛnɛ nabaw fɛ u ka kunnafoniw se u seyɔrɔw la. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka fédération ba o ye kuranɛ kalan kɛnɛba dɔ sigi sen ka mawuludu kadara kɔnɔna na walasa ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Usman Sogore ani Buya Kulibali olu ka sɔrɔlen don.
ni ladala kuranɛ kala mun sinsina alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ sa o sa mawuludu dɔgɔkun kɔnɔ a lawulila kama ni ka duwawu de kɛ diɲɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru an'u kuntilenna a se yede sherefu usman madani haidara a n'a ka denbaya sanuma ka bɛn ni ɲinan sa ye jamana 31 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba in kɔnɔ ni k'u ka nisɔndiyaw jira. Alhamdulillah rabbil alamin duwawukala in nana cogo min na hɛrɛ de don i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min san o san mawulu kɔnɔ su kelen talen don mawulu semaine kɔnɔ komi mawulu ye an yɛrɛ fɛ yan sherefu usman madani haidara so événement ba de don n'a sera ka daminɛ bangeni na fo ka se denkuli ma mɔgɔw tɛ kɔtigɛ yɔrɔw la ala welew ni wajuliw ni ala kosumaw o tuma na o kɔnɔna na sherefu usman madani haidara a ka ŋaniya numaya o de sera an ma parce que ale ye fɛn o fɛn sɔrɔ hɛrɛ la a y'a kanu ko tila ni adamaden bɛɛ cɛ. Nisɔndiya bɛ ne la su in na ka ɲɛsin waleya nin ma o ye nisɔndiya belebele ni da yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ fɔ ni o ye an karamɔgɔ yɛrɛ seyidi sherefu usman madani haidara ale yɛrɛ ka kɔnɔnajɛlenya o de ye su in na lajɛli ye ni ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ansaru dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ ka an ka hadamadenya jɔnya ko o jira ala la ka ala ka kɔrɔta ka o jira maaw la a y'o de kɛ su in na ka an dama ka se a la sabula ale de bɛ se ko la a bɛ se ka hɛrɛ kɛ jamana ye ka hɛrɛ kɛ maliyɛnw ye ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye o de ye kɔnɔnajɛlenya a y'o de ta k'o lasi an ma bi su in na ka bɛn ntɛnɛn su ma o kosɔn nisɔndiya min b'an na a tɛ se ka fɔ ka ban ni ale yɛrɛ ka kɔnɔnajɛlenya n'o ye an karamɔgɔ ye. An nisɔndiya n'o fo ka se dan na parce que an karamɔgɔ ye duwawu kɛ kuranɛkalan banni kɔfɛ a ye duwawu kɛ an ye vraiment bi bɛɛ wasara ne tun b'a kɛnɛ kan bi vraiment a kɛra nisɔndiya ye an b'a dɔn siga tɛ min na pewu duwawu ninnu ni ala sɔnna a ma a bɛɛ minɛnen don ka sababuya kɛ duwawu ninnu a kalanbagaw yɛrɛ ye karamɔgɔ ka kalanden minnu y'a kalan mɔgɔ cɛsirininw don a mɔgɔ minnu bɛ an fɛ yan ni ala tɛ foyi tɛ se k'u se yan. kuranɛ in kalanni a sinsina togoya minnu na ani nafa jumɛnw b'a la alisilamɛw ye sherefu ahmed tijani haidara ale ka kɔrɔfɔw bolila o de kan. kuranɛ kalanba in nin bɛ kɛ jamiyatu ansarudin islami karamɔgɔw fɛ san o san mun kosɔn hɛrɛ ɲinili la o la an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛn min ka bon sabu ka jɔn k'a bolo jan ala ye a ka ɲini fɛnw na ala de ye ɲini yɔrɔ ye n'i bɛ ɲinili kɛ i ka ɲini ala de fɛ n'i bɛ jigi sɛmɛ i b'a sɛmɛ ala de la o la an ka ɲini fɛn belebele min bɛ an bolo ni an kɔ sɛmɛ b'o la o de ye ala wele wa o ala wele don min talen don an bolo o de ye bi su in na ye o kɔrɔ fɛn belebeleba de don an kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo sabu ka d'a kan dugawu de ye fɛn ye kira mamadu mustafa kumana kan fɛn minnu ni u kɛra dugawu b'a bayɛlɛma fɛn minnu n'a ma kɛ fɔlɔ dugawu b'a yɛlɛma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni baaraba bɛ kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ mawuludu dɔgɔkun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ ko labɛnnikɛ jɛkulu commission d'organisation o ye baaraw boloda cogoya min na kuranɛ kalanni y'a dɔ ye. Sisan an ka jɛ ka alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a seyidi sherefu usman madani haidara lamɛn kuranɛ kalan kɛnɛ in kan. Nisɔndiya min bɛ na bi ntɛnɛn su in na nisɔndiyaba don dan fosi t'a la. Nin ye an ka laada de ye mawuludu kɔnɔ mawuludu o mawuludu ni dunan bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka fara dugulenw kan komi i b'a kalama cogo min na jamana 30 ni kɔ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ o jamana 30 ni kɔ karamɔgɔ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka alaba in wele ka an dama kasi ala la ka kule setigi ala la hami minnu b'an na jɔrɔ minnu b'an na ani an mago bɛ fɛn minnu na ni dilaba wɛrɛ t'a la ale ala in kɔ an bɛ an ɲɛsin o ala in ma ka ala wele an yɛrɛ ye ka ala wele an ka jamanaw ye ka ala wele diɲɛ bɛɛ ye pour que ala bɛ se ka hɛrɛ don diɲɛ kɔnɔ ka lafiya don an sigiyɔrɔw n'an ka jamanaw na san o san mawuludu la an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o baara de kɛ ala sɔnna bi ta bɛnna ntɛnɛn su ma an jɛra ka kuranɛ kalan ka jɛ ka sɔli alakira ka sɔlɔlahu alaihi wasallam ka sɔrɔ ka kuluwalaw an bɛ se ka min k'o la k'o kɛ ka sɔrɔ k'an ɲɛsin ala ma ni an ka jɔnya dɔgɔya ye ka ala ka kɔrɔta yira a la a bɛ se ka hinɛ an na ka hinɛ an ka jamanaw na ka hinɛ diɲɛ bɛɛ la o de tun b'an bolo su in na ala sɔnna a kɛra hɛrɛ la wa an dalen b'a la fana dugawu kelen t'a la ni ala sɔnna min bɛ bi ala sago i sago.
ɲɛnɛmaya yɛrɛ baaraw tɛ taa ji kɔ o de kama mawuludu kadara kɔnɔna na fédération ansardine international u ka hami dɔ kɛra mawuludu jiko ye walasa nabagaw bɛɛ lajɛlen ka ji sɔrɔ u ye kulu dɔ sigi sen kan cɛ b'o la muso b'o la u bɛ taa se fo mɔgɔ 600 la walasa jikow ka se ka nɔgɔya alhamidu badini ani fuseni keita olu de ka sɔrɔlenw don ni ye jama fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa ji kɔ a ji ɲuman yɛrɛ anw garijɛgɛ bɛnna baara kɔnɔna na jiko yɔrɔ de ma o la na taamaden fɛn bɛ n'an fɛ u bɛ ji sɔrɔ cogo di an ka hami de y'o ye o la an kɔni kɛlen don ka labɛn caman kɛ mɔgɔ sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ ka kɛ wasa yɛrɛ ye i ɲɛ b'a la sariyaw b'an fɛ yan an bɛ ji dɔw sɔrɔ la en même temps ni an ka ji caman bɛ bɔ somajefu fana la i n'a fɔ ɲɛ bɛ citerne jɔlen na cogo min na citerne 2 b'an bolo minnu bɛ taa ji ta somajefu la ka na di mɔgɔw ma n'u nana n'an b'a kɛ stock ye an ka ji fɛn ninnu kɔnɔ moto wotoronin caman b'an bolo yan ka fara pusupusuninw kan ani ɲɛ bɛ musow la u bɛ ka ji don siw la nin bɛɛ kun ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ yan ka taa ji di ma i sigiyɔrɔ la ka se ka ji sɔrɔ lafiya kɔnɔna la an bolo. Nin baara in filɛ nin anw min nana ala de kama a n'a karamɔgɔ yɛrɛ kosɔn n'o y'a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara tiɲɛ na mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ nin baara in dɔn wala i tɛ kulonkɛ la hami caman de bɛ yen o bɛ jaabi nin baara in na duwawu caman de bɛ yen o bɛ jaabi nin baara in na ne kɔni bɛ min fɔ an balimaw ɲɛna an k'an cɛsiri halisa an k'an cɛsiri o de ka ɲi mɔlu kɔni tiɲɛ na mɔgɔ o mɔgɔ n'i t'a dɔn i jija i k'a ɲɛɲini k'a dɔn ne yɛrɛ kɔni ne bɛna nin baara in na ala de kama. jɛkulu min bɛ wele ko association kokajɛ o muso u ye ladili kɛnɛ dɔ sigi sen kan Bangoni Janginɛbugu la an karamɔgɔba a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara ale ka misiri kɔnɔna na sigi in dakun kun bɛ bolila fɛn min kan denmisɛnninw ka mara saniyako kɛnɛyako ani musow ka gundo an b'a lɔdɔniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan ka bɛn sibiri don de ma a ɲɛmɔgɔya kun bɛ an ba Madame Hayidara tanti Aisha Kulibali de bolo Tata Ture ani Fuseni Keita an ka jɛ an ka ɲɛmada. Furu ye jɛɲɔgɔnya ɲuman ye min n'a bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ kanu ani ɲɔgɔn hinɛ minɛ o kan ka kɛ furu sinsinna ye o min ni daliba masa ye bonya ani barika don a la walasa ko o hinɛ an'o makari jidi furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ furuso la kokajɛ ye nin kɛnɛba in sigi walasa o ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin furu ɲɔgɔnmaw ma togoya min na o bɛ se k'u ka furu matarafa nɔgɔya kɔnɔ. Bisu in na an bɛ yan kokajɛ hukumu de kɔnɔ ni an ka 3e édition ye mawuludu kɔnɔna na komi kokajɛ hakili la mɔgɔ caman b'a kalama an ba n'o ye Tanasha Kulibali ale de ye association in créé ka tɔgɔ da ko kokajɛ maa min na a ko k'a ye jateminɛli kɛ k'a ye ko furusaw cayara mankanw donna furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ donc a y'a sigi ka hakili jagabɔ kɛ ko a bɛna se ka tɔn sigi cogo di ka kɛ ladili kɛnɛ ye ka ɲɛsin musomisɛnninw ma walasa an ka se k'an janto an n'an cɛw ka hakɛ la furu fana mana kɛ cɛ ni muso dɔrɔn tɛ masaw bɛ an cɛw la an ka se k'olu ladon bonya ni karama kɔnɔna na n'ala ye den fana nɔgɔya ye k'an janto an denw ka hakɛ la k'u lamɔ ka ɲɛ i n'a fɔ ala ni kira y'a fɔ an ye cogoya min na kokajɛ in nana o de kama walasa an ka dukɔnɔnaw bɛ se ka diya an bolo an n'an cɛw bɛ se ka bɛn an bɛ se k'an buraw fana bonya cogoya min na hakili la kokajɛ sigira o de kama. Kokajɛ tɔndenw u nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin kɛnɛ in sigili ye u tilala ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin an ba ma n'o ye Madame Hayidara tanti Aisha Kulibali ye ka sababu kɛ a ye cɛsiri ani wulikajɔ min kɛ walasa nin kɛnɛ in bɛ se ka sigi wa u ma ɲinɛ fiyewu nin kɛnɛ in kan ka ɲɛfɔli kɛ lamɛnlibagaw ye ka ɲɛsin waleya damadɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kan ka furu kɛ minɛcogo jumɛn furuso kɔnɔ fo ka taa se kɛnɛya nasiraw ma. Bon kokajɛ ni sigilen ni sisan cɛ a sigira 2012 hakili la ɲinan y'a san 5 de hali o don an bɔra ka conférence kɛ kokajɛ tɔgɔ la kunkɔrɔta ni wasa dan de don kokajɛ sigili kɛra hɛrɛba de parce que a kɛra sababu ye ka changement ba don musow ka ko la surtout an baselen bɛ sanuya yɛrɛ de kan kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a jate minɛ yɛrɛ k'a ye k'a fɔ ko musomisɛnninw mago t'u yɛrɛ la sanuya kan kosɛbɛ donc an bɛ kuma sanuya kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka kuma muso bɛ se ka cɛ ladon cogo di k'a ka hakɛ dafa ka furu bonya walasa fɛn minnu bɛ bɔ an na an ka se ka olu ka se ka kɛ sita ye bon an y'a jate minɛ a sigilen ni sisan cɛ a ye nafaba de ɲɛ parce que muso caman changera i b'a fɔ an mago b'a la cogoya min na donc hali ka da o ma ɲinan ta bolodalen don an bolo halisa o conseil kelen de don san o san an b'o de kɛ comme an ka san baara yɛrɛ de don mais mawuludu fana na an ka ɲɛmɔgɔw sɔnna
ka su kelen di an ma an b'o ɲanamaya kokajɛ kama walasa minnu bɔra yɔrɔ janw fɛ ka na fara an ka mawludu ɲanamaya olu fana ka dɔ sɔrɔ nin hɛrɛ ko in na parce que ni hɛrɛ ko sɔrɔ i b'a kanu ni bɛɛ de o yɛrɛ silamɛya b'o de ɲini i bɛ fɛn min kanu ni yɛrɛ k'a kanu ni silamɛ ɲɔgɔn ye donc o de mawludu ta in kɛrɛnkɛrɛn kun ye k'a bila n'o tɛ san kalo 12 an bɛ nin baara la su in na thème 4 de talen don an bolo comme kokajɛ yɛrɛ baselen don 12 thèmes de kan n'o ye thème 12 ye donc an bɛna tila k'o bɛɛ citer mais su in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛna kuma minnu kan o de ye sanuya ye komi sanuya an tɛ se ka ɲɛ ni sanuya yɛrɛ de tɛ sanuya nafa ka bon adamadenya ɲuman tɛ taa ni sanuya tɛ ni kɛnɛya fana tɛ sabati ni sanuya tɛ hali ala yɛrɛ tɛ sɔrɔ ni sanuya tɛ donc o la an ye sanuya ta sanuya kɔfɛ an ye éducation ta n'o ye denmisɛnw ka ladon ye o fana kɔfɛ an ye sinaya ta parce que an y'a jateminɛ fana k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu b'an ka du kɔnɔ sinaya ma faamu a kɛra bɛnbaliya caman ye donc an y'o ta an bɛ kuma sinamusomaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo ɲumanya la pour que an bɛɛ ka se ka lafiya donc o thème 3 bɛ an bolo 4nan o ye secret des femmes ye an bɛ kuma musomisɛnninw fɛ u k'u jantu yɛrɛ la musoya taabolow la k'an ka laadala fɛnkɔrɔw n'o ye babiw ni genu ninnu an kana ɲina olu kan an ka mako don olu la parce que muso kan ka labɛn de sanga ni wagati bɛɛ k'i mako don i yɛrɛ la ka entretien k'i la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in bonyana ni an ba yeli ye Madame Aidara Tanti Aisha Kulibali ka fara an ba Madame Aidara Tanti Fatumata Tarawele kan fo ka taa se Ansardine International mɔgɔba caman ma. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la soboli jɔnjɔn min bɛ da mawludu kadara kɔnɔna na o tako sabanan kɛra ka bɛn kari ma soboli kurusi kɛnɛba sanfɛla la Bamako. Sheikh Sherifo Tijani Haidara ale ka so n'u ko a ma ko Cheval Ansar 14 ale de kɛra fɔlɔ ye. Yusufu Kulibali, Ibrahima Kulibali ani Samba Tarawele olu de ka sɔrɔlenw don. Dugubila ka fisa ni laada wuli ye i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min o ka bamanankanw na o de kama ka kɛɲɛ ni san san mawludu ye Suleiman Makamba Dumiya o min ye Bamakɔ Sobolokulu ɲɛmaa ye a n'a tɔw o bɛ jɛ ni ka mawludu ɲɛnajɛ kɛ ni a seri Sherif Usman Madan Haidara ye Soboli nasiraw fɛ nin y'a sɛ sabanan ye o ni Sherif Usman Madan Haidara bɛ wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinata so 50 ani so 2 o de tun bɛ kɛnɛ kan mɛtiri 1000 ani 400 boli sen fɛ so cunɛ mangamaw o min bɛ t'i jɔ 13 la o ye ɲɔgɔn sɔrɔ bolinjɛ in sen fɛ so min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Darsalam n'o bolibaga ye Suleiman Gindo ye o kala fɔlɔ ye jɔyɔrɔ 2nan ani 3nan o so kɛla Bijou o min ye Samanyang ta ye ani Ansar 6 o min ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Haidara ta ye so cunɛ baraba cɛmancɛ taw a bɛ fɔ o min ma ko demi crack so 17 o de tun bɛ ɲɔgɔn na o nasiraw fɛ wa o so 17 kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɛtiri 1000 ani mɛtiri 600 bolinjɛ nasiraw de fɛ o bolinjɛ sen fɛ Ansar so ye a minɛn bɛɛ lajɛlen ta sabu so min nana fɔlɔ o kɛra Ansar 10 ye ani 9 ani 8 o so 3 minnu tugula ɲɔgɔn nɔfɛ o fɔlɔ o ye Sherif Usman Madan Haidara ta ye 2nan Sherif Ahmad Tijan Haidara 3nan o ye Nfa Sembara ta ye maaw sigilen kun don ka boli min b'a kɔnɔ o tun ye Sudansow ka boli ye a bɛ fɔ minnu ma ko karaku o Sudanso tun ye Sudanso kɔnɔdɛ ye wa mɛtiri 1000 ani mɛtiri 800 o y'o de don o senkɔrɔ o bolinjɛ nasiraw fɛ Ansar 14 o min bolibaga tun ye Mahamadu Tangara ye ni a tigi ye Sherif Ahmad Tijan Haidara ye o ni jɔjɔyɔrɔ fɔlɔ la o bɛ kɛ sababu ye Grand Prix Mawlud san 2017 Sherif Ahmad Tijan Haidara ka so b'o de ta so 2nan min tugula o la o kɛla so Bon Fils ye 3nan Watarlo 4nan o kɛla Ansar 12 ye ani Ansar 13 ɲinata comme aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama mawludu ɲina thème min kɛra la o le ye ko Alakira nɛɛma ni kisi b'a ma ala y'a ci a ma ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔli ani an ka ɲɔgɔn bila sira ɲumanw kan ani an ka hinɛ ɲɔgɔn na ɲinanta bilala o hukumu kɔnɔna na donc ora soboli san o san a bɛ kɛ soboli tun ye sport ye min ka di Alakira yɛrɛ nɛɛma ni kisi b'a ma donc an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Haidara soboli ka di ale fana sport ka di ale donc o kama san o san o bi a ɲini an karamɔgɔ fɛ a kana ni kɛnɛ nin denbaya ora an y'an kalamɔgɔw bilasira ka na kɛnɛ denbaya bi ni ala ka jɛ ye an nisɔndiyalen don bi k'a sababuya kɛ o bɛ sokurusi min labɛn Seyid Sherif Usman Madan Haidara ani a ka dunanw minnu bɛ bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka na mawluduba in fêter o la sokurusi in bɛ labɛn u ye san o san mawludu
et puis an b'a fɔ gouvernement yɛrɛ sen b'a la sabu an ka ministre n'o ye sport ministre Amio Gindo ale yɛrɛ bɛ ka kɛnɛ dɔw kan o la an bɛ a fɔ nin an ka nisɔndiya koba ye ka bɛɛ lajɛlen fo ni labɛn ninnu na alakiraba bangeli la ko ala ka kɛ an bɛɛ ma hɛrɛ ye a nisɔndiya dan foyi t'a la an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don an bɛ a lamɛnbagaw fo k'u barikada ko ala k'u sara inshallah. Sokurusikɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔw n b'u fo ka taa se a ministre ma an ka foli b'u bɛɛ ye soboli silamɛya ka ko de don silamɛya depuis a kunu fɔ bi diinɛ ɲɛmɔgɔw bi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ so ɲɛnamaw b'u bolo parce que k'o kɛ ka alakira ladege sallallahu alaihi wasallam parce que kira kisi nɛɛma b'a ma a ka hadisaw bɛ a jɛlen don a y'an su ka kɛ ɲɛnajɛ dɔ kan n'o ye sokurusi ye ani kɛlɛ kɛcogo yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ défend cogo min na ni mɔgɔ bi bin kan kira ye silamɛw dege olu la o ye kira ka suna ye kɛlɛ ladegew la so de ka bon silamɛya bolo ka tɛmɛ bagan ninnu bɛɛ kan mana ni an welela sokurusi kɛnɛ kan a bɛ n'a fɔ an welela silamɛya kɛnɛ de kan vraiment an nana ni nisɔndiya ye an nisɔn ka di fana n balimakɛ fana n'o ye madufin ye san o san sokurusi kɛnɛ in kan a bɛ so ɲɛnamaba ta k'a di ala kama o la n bɛ n profite aw ka micro la ka dugawu kɛ madufin yɛrɛ ye ala ka hɛrɛ k'a ye ala k'a sabati ala k'a sago d'a ma ka sokurusi kɛnɛ ɲɛmɔgɔw fana fo u bɛ fɛ sokurusi in ka se yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a se o bɛɛ la ka bɛɛ kɛ hɛrɛ ye sɔli ala rasul. N y'a fila mɛ ne bolo k'a fɔ o ye k'a fɔ an bɛ Usumani Sherifu Hayidara fo foli dan tɛ foli min na sabu n'a nana sokurusi kɛnɛ na ka na sokurusi sankɔrɔta o diyara n ye kosɛbɛ minisiri ka foli b'a ye minisiri ko k'u ka foli bila ma ko sabu a y'a to sokurusi a bɛ niveau dɔ la bi an bɛ foli bila maa maa b'a organisation na fédération ani ligue an b'u bɛɛ fo nin baara ɲuman in na. kɛnɛ sankɔrɔtara ni k'a yakubaya ni senfili ani bolofili mɔgɔw ka jafilɛ ye a bɛ fɔ o min ma ko exhibition ka na se baritalaw ma n'an ko ma ko lutte traditionnelle an bɛ dugawu de kɛ grand prix Mawlud san 2018 ala m'o yira n'an na. Amina yarabi o b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Senegal fabala Dakar a bɛ kalo damadɔ bɔ Khalifa Sall ka fangaɲini jɛkulu ni o ye parti socialiste PS ye a kɔnɔmaw bɛ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ min bɛ se k'a to u bɛ Khalifa Sall ni a nɔfɛmaw gɛn ka bɔ fangaɲini jɛkulu la kuma in bɛ ka taa ni ka segin kabini octobre kalo tile 14 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fangaɲini jɛkulu secrétaire exécutif national ale de da sera kɔrɔfɔ in ma ka caya communiqué dɔ senfɛ a ma Khalifa Sall dɔgɔ fɔ nka a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ k'u kɔ da olu ka fangaɲini jɛkulu ka taabolo la ni ka lagosi fangaɲini jɛkulu hakilina ye fɛn min ye fangaɲini jɛkulu kan ka don siraw minnu fɛ ni maa min banna o ma ko i na gɛn Khalifa Sall ninnu dun olu ma sɔn ka fara Macky Sall kan fangaɲini jɛkulu kɛlen kɔfɛ ka yamaruya di k'u ka taa majorité présidentielle fan fɛ ni o ye fanga nɔfɛ fangaɲini jɛkulu fanfɛla ye Ablaye Vilane ni ale ye wasaden ye Senegal wasabulon kɔnɔ Khalifa Sall ka fangaɲini jɛkulu tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun nata fangaɲini jɛkulu ɲɛmaayaso bɛna sigi dɔ kɛ min senfɛ u bɛna dantigɛli kɛ a kunga an b'a ladɔnniya k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ Khalifa Sall ani fangaɲini jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o ye don min na a fɔra ko fangaɲini jɛkulu ka fara Macky Sall ka fangaɲini jɛkulu kan ka kɛ jamana ɲɛmaayaso fanfɛ fangaɲini jɛkulu ye Khalifa Sall min ye Senegal faba Dakar maire ye ale banna o ma an ma bɔ karila ka tɛnɛn sɔrɔ ɲuɲu ni ɲɛɲa wulila a nɔfɛ k'a fɔ sigasigana kɛ mɛn k'a jira k'a fɔ faso nafolo k'a kɛnɛ kɛ k'o dun mɛriya la a mɛnɛnen ka taa datugu a y'i to kaso la k'i kanbɔ wasadenya nɔfɛ a kɛra wasaden ye nka bibi in na wasadenw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka sutura berefini immunité parlementaire wuli ka bɔ a kan a ka fangaɲini jɛkulu PS yɛrɛ de b'a fɛ k'a n'a nɔfɛmaw gwɛ nka Khalifa Sall nɔfɛmaw ye a jira k'a fɔ secrétaire exécutif national fangaɲini jɛkulu kɔnɔ ale min bɛ k'i da se ko in ma ka caya ni o ye Ousmane Tanor Dieng ye k'a k'a dɔn k'a fɔ fangaɲini jɛkulu tɛ se ka k'a ka lemuruba ye k'a kelen b'i da bɛɛ a mɔ walima k'a fɔ ko fangaɲini jɛkulu yɔrɔ min ka d'a ye a bɛ a da ganzalo ka taa ni a ye o fan fɛ ko fangaɲini jɛkulu t'o ye ko wa k'a k'a dɔn k'a fɔ a tɛ se k'olu gɛn ka bɔ fangaɲini jɛkulu kɔnɔ Barthélémy Dias ni ale ye Mermoz Sacré-Cœur maire ye nin kɛra ale ka kɔrɔfɔw ye ale ye Khalifa Sall nɔfɛmaa ye a y'a yira fana k'a fɔ a tɛna ko in bila ten n'a ma ɲa k'a fɔ u kɛn bɛ k'o labɛn sabati u ka fangaɲini jɛkulu kɔnɔ k'u bɛna Khalifa Sall n'a nɔfɛmaw gɛn ale bɛ ko in sama ka se bɔgɔ jeninen kan ni ka wele bila ka
ka ɲɛsin Usman Tanora Jange mɔ k'a bɛ ka baaraw kɛ baaraw min ni fanga ɲini jɛkulu ka hakilinaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ barisabu ka d'a kan a tɛ ka sariya labato. Togo jamana kono sibiri tɛmɛnen fanga sinamatɔnw ka n'u b'a de bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka nisɔngoya taamaw woloda ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Fɔrɔ Ɲasingbe a ka fanga bila fanga ɲini jɛkulu 14 olu de farala ɲɔgɔn kan u ye nisɔngoya taama in daminɛ tile 3 kɔnɔ Alamusa, Juma ani Sibiri. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin y'a kalo 3 ye Togo jamana kaminen don. Wulatile yanfan bɛ taa se kuma min na nisɔngoya taamakɛba ninnu yɛrɛ kɛra u ka laɲini ye fɛn min ye Fɔrɔ Ɲasingbe min bɛ fanga na a fa nɔ na kabini san 2005 fa salen kɔfɛ fanga na san 38 yegi n'a y'o kɛ fanga na u b'a fɛ a ka fanga bila. Farafina tile bɛ yan ba jamana ɲɛmaa minnu bɛ i n'a fɔ Alpha Condé ni o ye Farafina tɔma Union Africaine ye ani Ganakaw ka jamana ɲɛmaa nana a ko fo a don olu bɛ taa ni ka segin la Togo ani u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka ɲɛsɔrɔ sigikafɔ la faw ni ɲɔgɔn cɛ nka fanga sinamatɔnw kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ni sigikafɔ ma ɲa k'a n'u bi don fo k'a sɔrɔ la olu ka maa kunfɔlɔw minnu minɛnen don k'u datugu bɛɛ lajɛlen ka bila. O tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamɔgɔw kɛn bɛ ka maaw degun fa bɛɛ lajɛlen la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ hali muɲu maɲaga kɛ ni lakana tigilama dɔ ɲɛma kɛ naani ye o fɛnɛ ka bɔ sen na. Nisɔngoya taama balili min jariya kura ta mɛ jamana ɲɛmaa fɛnɛ fɛ dugu damadɔw la Sokode, Bafilo ani Mango o fɛnɛ ka wuli. Fɔrɔ Ɲasingbe ale min mɛnna k'i da k'i bombo ye ko in na dɔgɔkun tɛmɛnen a y'a jira k'a fɔ sigikafɔ dɔ n'u bɛna don ale ni fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun nata ninnu kɔnɔ k'a tɛ mɛn bilen nka kɔni ni u kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ la u tɛ se ka ɲɔgɔn faamu barisabu ka d'a kan fanga sinamatɔnw kalen ka de don k'a fɔ a ka manda filaw bawo a sigira san 2005 o kumana yɛlɛma min kan ka don jamana sariya sunba la ka jamanakuntigi ka fanga ka danzigi a la ni u ka ma ko limitation de mandat n'o ma ɲa k'o bi kɛ bɛɛ Fɔrɔ Ɲasingbe ka san da min n'a y'o kɛ jateminɛ bi kɛ o kan o kɔrɔ ye a bɛ sin ka bɔ fanga na ni yɛlɛma ko ka bi don jamana sariya sunba la u ka ma ko limitation rétroactive du mandat présidentiel. Maroc jamana ni Afrique Sud jamana bina segin ɲɔgɔn mɔ bawo a bɛ san 13 bɔ fan filaw kun tɛ ɲɔgɔn kan bɔ bilen kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Maroc jamana bina a ka lasigiden bila ka taa Afrique Sud duguba la Pretoria. Kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ Afrique Sud jamana ɲɛmaa Jacob Zuma yɛrɛ de da kunnafoni di gafe dɔ n'a ni ɲɔgɔn cɛ baro senfɛ a y'a jira k'a fɔ Maroc jamana farafina jamana don a ka kan Maroc jamana ni Afrique Sud jamana k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yanni jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ka nin kɔrɔfɔ in bɔ a da kɔnɔ tile damadɔ ani Maroc masakɛ Mohamed Sise kun ye ɲɔgɔn ye farafina tɔma Union Africaine ni nazarala tɔma Union Européenne ka ɲɔgɔn kunbɛ ba senfɛ min kɛra Konowarifa bala Abidjan o se u bɛna kan jaman kan a ma wuladɔnniya k'a fɔ kabini san 2004 jɛɲɔgɔnya kun tigɛra Afrique Sud jamana ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da kan o don maa min kun bɛ fanga na Afrique Sud jamana kunna ni o ye Thabo Mbeki ye ni Jacob Zuma n'an bɛ ale nɔna bi ale kun ka hakilinaw kun bɛ ka taa Maroc kɔnɔ maaw dɛmɛni ye kɔnɔ min kalen ka don ko k'a k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ Maroc la ni Maroc ban bɛ o mɔni o kun kɛra Maroc yɛrɛ bɔ sababu ye farafina tɔma Union Africaine na République Arabe Saharawi Démocratique ni o ye Sahara Occidental ye a mamurulen jɛkulu tɔgɔ ye ko Front Polisario Thabo Mbeki kun bɛ ka olu de dɛmɛ o de ma bɛn Maroc jamana mɔ ni a ye jɛɲɔgɔnya tigɛ ani Afrique Sud jamana ni ɲɔgɔn cɛ fanga falennen sa ni Jacob Zuma nana Thabo Mbeki nɔ na u kɛn bɛ k'a lajɛ ka ko in fɔ k'a ban nka ANC fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ni o ye Jacob Zuma ka fanga ɲini jɛkulu ye ko in ka kɛ nin jogo in ye o fɛnɛ kɛn bɛ ka olu fɛnɛ bɔ u taabolow kan barisabu ka da kan ANC bɛɛ lajɛlen kun sinsinnen kun don hakilina min kan walikile kuntilenna min kan o kun ye Maroc kɔnɔ in maaw olu kɔkɔrɔma donni ye nka Jacob Zuma n'an bɛ fu siri o da la k'a jira k'a fɔ ani Maroc de bɛ fan kelen fɛ ani kɔnɔ maaw tɛ bilen. Farafina tɔma Union Africaine ntɛnɛndo desanburu kalo tile 4 a jabala la Ethiopie faba la Addis Abeba a n'a dɛmɛɲɔgɔnw nazarala tɔma Union Européenne ani diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mangama jamana ma degunnenw bisimilali ma o commissariat des Nations Unies aux réfugiés HCR ka taa se diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ tunganatabaw ka lahalaw ma Organisation Internationale pour les Migrations OIM u bɛ ka sigi k'a lajɛ u bɛ se ka farafindenw labɔ Libi jamana kɔnɔ cogo min ni ɲɔgɔnkunbɛba in min ni a bɛ ka kɛ a bɛ tali kɛ lahala dɔ de kan lahala min yera Ameriki ka wa kunnafoni di so dɔ fɛ CNN a ka sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ a ka fɔ Libi ka denw bɛ ka farafinden jago wandɛrɛ la i bɛ n'i jɔ ka farafinden san sɔngɔ na sɔngɔ min ni o bɛ bɛn i mɔ ka t'o bila
jagoya bara fina i ka kɔnɔ na o de bɛn dɛ diɲɛ seleke naani mɔ bi farafina tɔma union africaine ani diɲɛ seleke naani jɛkuluba wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔw la min bɛ se ka to dɛmɛ bɛ se ka don farafinden ninnu ma k'u bɔ libi jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sigi min bɛ ka kɛ adisa beba baarakɛbolo dɔ de sigilen don a kama o kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko cellule opérationnelle u b'a fɛ yanni décembre kalo in ka sa farafinden 15 ka se k'olu labɔ libi jamana kɔnɔ degun na o kɛmɛ farafina tɔma union africaine ka laɲiniw ye nka a b'a fɛ kalo 6 bɛ taa dafa yɔrɔ yɔrɔ farafinden bɛɛ lajɛlen ka se ka labɔ walasa o ka kɛ a mago bɛ nafolomugu la a dɛmɛbaw yɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ farafina jamanaw fɔ olu fɛnɛ ka a dɛmɛ a ka baara la ka baara nɔgɔya a bolo k'a fɔ de ko n ka jamana den kelen de libi jamana kɔnɔ degun na o kuma na a t'a bɔ n ye ko farafina jamanaw man ka taa ni o sira in ye i ka maa bɛɛ libi o i ka maa tɛ libi o farafina kunkanko de don a ka kan i ka farafina tɔnba union africaine dɛmɛ rwanda jamana ye layidu ta k'a fɔ a ka dɛmɛ na ye o tɛmɛnen kɔfɛ marako jamana fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ale na pankuru bila farafina tɔnba union africaine ka bolo ka se ka farafinden ninnu labɔ nka o kuma in dama tɛ bɔli kɛ farafina tɔnba union africaine b'a fɛ fɛn in bɛɛ lajɛlen de ka walawala min kan ka min di hakɛ min kan ka di o bɛɛ lajɛlen ka pereperelatigɛ a ya min bɛ se ka to baara bɛ se ka daminɛ o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani baɲumankɛ tɔnw fana olu fɛnɛ ka dɛmɛ makɔnɔnen don farafina tɔnba union africaine fɛ yɔrɔ min bɛ yen ni o ye gwɛlɛyaba ye farafina tɔnba union africaine bolo o ye libi jamana a lasɔrɔ man di bi k'a fɔ don o don de ko pankuru dɔ b'i kunda jamana kan i n'a fɔ jamana basigilen o tɛ libi jamana ye o kumana u ko pankuru siyaw minnu ma ko voila spéciaux pankuru yamaruyalenw don olu bɛ se ka pan kuma bɛɛ ka taa jigi farafina tɔnba union africaine b'a fɛ u ka baaraw ka kɛ ni olu de ye ni i ma ɲɛ dun k'i bɛ pan a ka kan yamaruya ka di i ma i ka pan bawo sanfɛla fɛnɛ na bɛɛ lajɛlen n'i ka yɔrɔ don jamana bɛɛ lajɛlen sago bɛ a ka sanfɛla la ninnu bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛyaw de ye farafina tɔnba union africaine ka cellule opérationnelle ka sigi senfɛ u ye a lajɛ k'u da se a ma o tumana dɔgɔkun nata farafina jamana ɲɛmaw ka ɲɔgɔnkunbɛn min ni o bɛna kɛ nin gwɛlɛya ninnu na tɛnku farafina ɲɛmaw la. Bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la ni ala sɔnna ma laseli nata aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce aw kan bɛn